I nana ci min fɔ n ye, ci ma bali n na. E Ala, n k'a tɛ nin ye sa wa? N ko hɔrɔnmusow bɛ kow ɲɛdɔn de ka sɔrɔ a ma s'u ma. O de kama ne kɛtɔ ka dumuni di e ma. E Ala. Ne ye pɔsɔni k'a la k'a d'i ma. Yaasa inshallah ni ci ɲɔgɔnna wɛrɛ i t'a se fila la i ka diɲɛlatigɛ cɛ. Jalo kana kɛ dɛ. N ye pɔsɔni kɛ kini na k'a kɛ boisson na k'a d'i ma. Madame Jara kana kana. Ci t'e la. Ayi. Mɔgɔ ka muso filanan ko ci de kɔ. N'i sara. Jalo. Bɛɛ b'a. Ani sɔgɔma, ani sɔgɔma. Eh, ani sɔgɔma. Madame Jara kɔri baasi t'i la? Baasi fosi tɛ n la. Fulaw den kɔri baasi t'i la? Baasi fosi tɛ n la. Ne ko i ni sɔgɔma i k'o laminɛ. Ne ko i ni tile i k'o laminɛ. Ne ko k'i ni su i k'o laminɛ. Bari nin fɔra n kana caman kɔ. Fulamuso ɲalen kɔri baasi t'e la? Madame Jara. Ɛ Ala fulamuso, ne ka fulamuso. Ko fula finna fila y'a ma tiɲɛ, fula jɛra fila y'a ma tiɲɛ. Ko n'i ye finman ye nɔnɔ la i k'a ta i k'a bɔ a la. O tɛ fulaw ta dɔ ye. Fulamuso ɲalen ɛ Ala kɔri baasi t'e la. Ee wa n k'e tigɛ ka teli de. Tari ma n faamu de, o de y'a to ne nana dɔrɔn i bɛ n sɔn. A fɔra ne ma ko buruden da ɲɛgɛn, n'i ye nin di a ma dɔrɔn an da dira. Anw tɛ kuma caya. Fulamuso ɲalen walahi n k'a bɛ nisɔn, a nisɔn ka di fiɲɛ fɛ ten de, o de ye nin ko diya ne ye. Walahi. Jeliba sigiyɔrɔ bɛ yen. Bisimila, alhamdulilayi. Bisimila. Tibarikala. I ni fama sa. O kɛra. Depuis ne yɛrɛ ka mariage. Fo sisan ne ma. Walahi o kɛra, o kɛra koyi. Anw jeliw ka kow ka ca. Waati bɛɛ an bɛ maaw ka furusira taamaw la, ou bien an bɛ kungo kɛyɔrɔw la. Ɔ yɔrɔ an tɛ taa sɔrɔ o ko ninnu na. Ɔ o de ye n fama i ma, sinon n tɛ se ka fama i ma. Maa min b'i sɔn buruden da ɲɛgɛn la, ayi i tɛ se ka fama o ma dɛ. Ɔ jarakɛ yɛrɛ, o bɛ min ɲa ne yɛrɛ ye. Aa hɔrɔnmuso ɲalen a ka ca koyi. N tɛ se ka fama o ma. Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Baasi fosi t'u la. Tibarikala. Alhamdulilayi, walayi tibarikala, alhamdulilayi. An b'a ko kan. Nba. Kabi kunna sini n kun kan ka se yan. Ɔ komi n jatigikɛ kun ye n wele ka ci dɔ don da. Ɔ ko n ka n'o ɲɛf'i ɲɛna. Ɔ o kɔnɔna la an kun bɛ furusira taama dɔ la. Ɔ o nɔgɔyara sisan. Bi o fo n ka na ka na ci in lase. San'o cɛ. Awɔ. Awɔ, Jara ko don. Walayi Jara don, Jara Kolobakari ko don. K'a sɔrɔ a bɔra yan sa la ma mɛn. Awɔ, komi ci dɔw bɛ yen, ɔ o bɛ kɛ cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ nka ci dɔw bɛ yen, ɔ o bɛ don jeliba da. Tari ma n faamu. Awɔ o don. San'o cɛ, ji dɔ di yan n ka dɔɔnin min fɔlɔ. Jeliba, i yɛrɛ bɛ i n'a fɔ kɔngɔ b'i la dɛ. Ayi n bilama, n bɔra ka dɔ dun sa, nka ni hɔrɔnmuso ɲalen ye min di yan n b'o dun. Ah o bɛ diya n ye kojugu. Tari e Ala n ko waati bɛɛ n'i nana i tɛ kɔngɔ i tɛ minɔgɔ. I bɛ na hɔrɔnmuso min fɛ yen n'a sɔnnen don n'a bɛ dumuniw d'i ma ka ji d'i ma i tɛ kɔngɔ i tɛ minɔgɔ hɔrɔnmuso ɲalen kɔri baasi t'e la dɛ. N ko ne ye ne bɛ content de. Tari ma n faamu de. Jeliba ci min yɛrɛ kɔni sera fo e yɛrɛ k'i déplacer ka na. A ka kan i ka dumuni kɛ k'i fa ka ɲɛ. Yɔrɔ dɛ ko di ye o ko ɲɛnabɔ. Ala. Nisɔn ka di fɔlɔ a ko da fɛ nka k'a bi fɔ k'a laban ka ɲa. Ala ka a ko fɛ k'a fɛ. Jeliba. Aa bisimila walahi. Awɔ o bi bɛn. Hɔrɔnmuso ɲalen walahi. O bi bɛn. Jeliba. Ji filɛ. Walahi o sigi. I bɛ se ka dumuni kɛ. Bisimila. Aa o kuma bi ta ye nin ye. O tuma fulaw taara yan fɛ an taara kɔrɔn fɛ sa. Ɔ nin da ye sa wa? Ala ko fulamuso tɛ to ka création de kɛ kow la. Ka e kɔni dɔn an bɔra kɔni kɔngɔ t'anw fa sa. Hali ni muso t'anw bolo an bɛ ko anw tɛ kɔngɔ. Tari man ba ma. Jalo i ɲɛ b'a la nin ka di dɛ. Nin ni Jara ye nin dun ayi a tɛ bɔ bilen. N yɛrɛ jatigimuso in bɛ cogoya min na nin m'a f'i ɲɛna ni jeli ni jatigiya kun tɛ n yɛrɛ fana kun bɛ sɔn ka n wolo hinɛ nin ye koyi. Jalo komi kun ye caman dun sa. Jeliba sogo b'a la hali ma sogo dun. N bɛ fɛ ka mɔgɔw la nka komi n ba n dɔn dun ta fɛ n'a ma ɲɛ a kɛra bi na ka dɔɔnin d'o la sa. Ji bɛ boisson min. N natɔ don koyi n ko kɔni kɔni alhamdulilah. Bisimila. N ko boisson bɛ. Awɔ ayi n ma ɲina hɔrɔnmuso ɲalen ma ɲina. Jeliba a kɛra tile fila ye sa ka jeliba tunu. O kɛra. E Bunama o kuma i ka jeliba taara min. Walayi jeliba n bi yan n ma taa yɔrɔ la. Ayiwa baasi tɛ hɔrɔnmuso ɲalen i ni guwa. O y'an ka wajibi de ye. Walayi. E kɔni man ka na anw fɛ yen nɔ k'e ka kuma wali man ka na. Ala n ko an kɔni alihamudulilayi nka baasi tɛ. Jara kun ye n ji. Ayiwa anw ye jeliw ye n'a ma ɲa ni ci donna an da a ka kan an k'a lase. Ɔ hɔrɔn n'a ka jeli cɛ n'i bilala ci min na i ka kan i k'a kɛ. Ɔ safɛ ci in ti baasi ye n b'a dɔn fulaw u ti ban maa ta ma. N'i ye fila bannen ye fɛn min ma dɔrɔn o bɛ don a ka hɔrɔnya la. Ɔ o kadira kɔnɔna la Jara kun ye n ji. N bɛ ji dɔɔni min o tɛ baasi ye yɔrɔ. Ayi a bɛ fɔ a bɛ fɔ. A bɛ fɔ. N'a ji wɛrɛ ye. N'i ma ban fɔlɔ a bɛ fɔ. Ɔ ça fait komi Jara ko jeli ni jatigiya la ɔ ci ye juru ye. Ɔ ne man ka dɛsɛ ka ci e ma ne k'o fɔ. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲalen den ye n'i ye filanan ko fɔtɔ ye fɛn o fɛn na fɔlɔ sɔnna. Ɔ o kadira kɔnɔna la ɔ komi a kana kɛ baasi ye. Jara walayi ma sɔn dɔɔni min kulu fɛn Jalo Jara kun ko n'a kun ye n ji ci min na fulaw de y'a ka n'i tɔɔrɔ dɛ bari diɲɛnatigɛ kow ka ca. I ye diɲɛ fɛn foyi tɛ yen i ma ne bila minɛn min kɔnɔ k'o ye minɛn ɲuman ye. Jara b'o cogoya la k'i y'a bonya fo ka na se bi ma a m'a fɔ i ka dan yɔrɔ la k'i ma dan yen. I ye ko bɛɛ to a ta la i ye ko bɛɛ to a n'a somɔgɔw ta la a fa n'a ba yɔrɔ jeliw kɔni ko tɛ sa y'anw bila yɛrɛ bɛɛ la sa dakurunya kelen i ye 10 000 francs bɔ ka di ne ma. Ɔ o bɛ caman o bɛ tɛmɛ nin caman dɔ la. Ɔ ayiwa baasi tɛ. Jara ko k'a f'i ɲɛna tile fila in na Ni Ala ma baasi kɛ ko i dɔgɔmuso kan ka na o bɛna i bolo bɔ baaraw la i kɔrɔ la. Ɔ n'o nana o ye e dɔgɔmuso ye. Ɔ o na to ka baara misɛnninw kɛ e yɛrɛ na nin bɔ ko caman na sa. Ɔ ko k'e lafiya. Jara ko ko in dabɔ kun y'o ko ye. Ɔ n ka n'o ɲɛf'i ɲɛna. Ɔ n b'a dɔn ko fulamuso ɲalen n'i y'o fɔ a ɲɛna o tɛ kɛ baasi ye. Hɔrɔnmuso ɲalen n'i y'o fɔ a ye n k'o bɛ bɛn a ma. N'i y'o fɔ hɔrɔnmuso ɲalen o ti digi a la o t'a tɔɔrɔ anw jeliw bɛ nisɔndiya sɔrɔ o ko kɔnɔ. Jeliba o kuma diyara n ye. I y'a ye sa n ye nin kuma in fɔ k'a ma kɛ fɔlɔ. N y'o de fɔ n ko tanu n ko bɛnnen don maa damadɔ la walayi n'i ka tanu fɔ hɔrɔn ye i ma tanu i m'a fili ji la abada. Hɔrɔnmuso ɲalen an b'an ka tanu kan f'i ye sa. Jeliba walahi i nana ci min fɔ n ye ci ma bali n na. Ala n k'a tɛ nin ye sa wa. N ko hɔrɔnmusow bɛ kow ɲɛdɔn de ka sɔrɔ a ma s'u ma. O de kama ne kɛtɔ ka dumuni di e ma. Ala. Ne ye pɔsɔni k'a la k'a d'i ma. Yaasa inshallah ni ci ɲɔgɔnna wɛrɛ i t'a se fila la ni diɲɛlatigɛ cɛ. Jalo kana kɛ dɛ. N ye pɔsɔni kɛ kini na k'a kɛ boisson na k'a d'i ma. Madame Jara kana ci t'e la. Mɔgɔw ka muso filanan ko ci de kɔ. N'i sara. Jalo Jalo kana kɛ tan dɛ. Fulaw ayi fulaw ma nin kɛ dɛ. I ka 2000 bɔ. N ka 2000 bɔ k'i n'a tigiya la. Ayi Jalo. A jeliba ko a bɛɛ bɛ ban. Ayi Jalo. Komi ci t'e la muso filanan furu bɛ sabanan furu kɔ. Walayi Jalo n kale la Ala la nin ye n siɲɛ fɔlɔ ye ka nin ɲɔgɔnna ci ɲɔgɔnna fɔ. Jalo an kana 2000 in bɛ di nka pɔsɔni ko in ye tiɲɛ ye wa. Jeli faga ba ye dɛ a bɛɛ na ni n'i ye jeli kelen faga i ye dugu ci dɛ. Kana kɛ dɛ ne ko dumuni in pɔsɔni ko tiɲɛ don wa. Jeliba n y'o de f'i ye n ko n ye pɔsɔni kɛ kini na ka tila k'a kɛ jus la k'a d'i ma. Depuis natɔ n y'a dɔn e bɛ ka na ci min fɔ. Depuis ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min na jeliba ni aw nana ne bila fɔ bi ni ne furu ne bɛ furu in na ɲinan ya san joli e tile kelen tɛmɛtɔ ma se yan e bɛna k'e bɛna ci fɔ ne ye ni ne ma pɔsɔni k'e kɔnɔ Ala yɛrɛ bɛ jigin ne la o jeliba. Ayi Jalo ko ni ne m'e faga Ala bɛ jigin ne la nin y'a bannen sa i tɛna ci wɛrɛ lase ci min kɔ bilen nin y'o. Ayi kana ayi i jɔ fulamuso kana. Jeliba n ka so bila. Pɔsɔni ko in ye tiɲɛ ye. Jeliba n'i kan ka so bila. Awɔ ne bɛ taa o nka pɔsɔni ko in. Jeliba adieu. Jeliba Ala ka lahara sɔn suma i ye. Aa Jalo n'a sɔrɔ i ye nin kɛ jelikɛ la. Jeliba Ala ka lahara sigi diya i la jeliba. Ne ni ma lakari a ma ɲi dɛ. Jeliba y'a bila. N bɛ taa. Jeliba n'i ka yan bila. Awɔ ne taara sa o. N tɛ n'a tigi diya la y'a bila. Awɔ nka pɔsɔni ko in dɛ ni lakari. N'i ka yan bila. Awɔ. Aa fulamuso ka jeli faga. Alahu akibaru.